Galondi Zegati, Tenya will la Falaga أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى أهل بيته طيبين طاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم يلا ka wali mando ka solli ala kira bakani muhammadu do ana so dinga sanu anaka sahaba kerengrelun ani mamunun tuguru lani bara nyuman kaliye foka se don labama ala kanina obela jelen yola nambora yamba foni fulka min damne kishiye achemancha hinaye alaban ye barkay badin tebe shirif la jeba malikono malikoka amba fo ka wali mando sanga ani wati bela jelena au ka nyama dalila bi wajuli kene konna na amba wala donia ka fo ami bamako kina mi mewele ko hippodrome kabben marsikalo klem wani worama samba fla ani mugani duru Laylatul Qadri wajuli nyana ali keneka kakeni alaka makan sanuma ye aka alqur'ana bakono ko ali allah subhanahu wa ta'ala ye alqur'ana bajigi Laylatul Qadri shu ko muhammad mune la dunya Laylatul Qadri la ni ma Laylatul Qadri do o Laylatul Qadri de shu mi hereka bo kateme kalo bakelenga o hukumu konnana Fédération Ansardine International Fadi ubi wajuli baboloda kabben Laylatul Qadri shuma na wajuli binyana maya amfana karamo fe السيد شريف عثمان مدان حيدرا حكم كونانا فيدراسيون انصاردين انترناسيونال يه ولبلا الاسلاموما الاسلامو يه ولي جابي كابو مالي فانتان ناني بلا جيلن في نيغا فرا جين فانچا مانكا كانا فرا نيغون كان كاني شوباي نيانامايا تاري هيرا مين فرا اشولا انا سيكا اوتونوبو حكم كونانا انغالا سيليت منونا انيا جيراولا كفو بارا يكون فلو واجولي كون فلو كرا انكرا مغفى السيد شريف احمد تيجان حيدرا منامينا انفانا كرامو السيد شريف عثمان مدان حيدرا دونا hippodrome dolanti kene bayin konnana alislama wulla kujo ka tare ka bismillah ni kene sanuma yin konnana ay alislama jama fo asabatilen ko asigiyoro la rafo dila ama ay la selibake ni shuin konnana la selimi mbolla Laylatul Qadri shu fi samantia mamunu bi nafa sora ala fokata se akalla dalla klenima no de ka fama ka kado di uma ninga tabla alislama ya hakika yemiye Sharif Usman Madan Haidara ay da doni mbela jelena kanimbe wala okuma afana karamo السيد شريف عثمان مدان حيدرا انجا انا انيمدا اكلاسيل اعوذ بالله السميع العليم من شر شيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله آمين وبعد سلام الله عليكم يا إخوة الإيمان وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أسلموا سوينا شوبادو سيغتالا ni obena Laylatul Qadri ma le 26 3e mois 2025 ambi folo ka ala defo ka ala barkada ka ala wole nyumando ala miyini shubayira ana anganga ala fo ola sigatala do yanko ala ka hinena on bi balola balo na faye muyeya wati do ba molo ka seganko wati do ba molo ka ala ya fadili wati do ba molo ka tubi sebe Allahu akbar ala yo no yayi anganga ala fu suina abi fo awye ko shubado
a bɛ fɔ aw ye Nam. kalanyɔrɔ bɛɛ la ko su na ye suba ye su kɔrɔtalen don Tiɲɛ. a bɛ fɔ aw bɛɛ ye ko mɛlɛkɛw jiginna Nam. mɛlɛkɛw bɛɛ ye dugu sɔrɔ sisan Allahu Akbar. tanazzalul malaika wa ruhu fiha Allahu Akbar. mɛlɛkɛw jiginna Tiɲɛ. ko mɛlɛkɛba ruhu yɛrɛ b'a la Siga. k'o ye jibirila ye Allahu Akbar. dɔw ko wa ruhu fiha Nam. ko ala yɛrɛ ka bonya ni b'a la bi su in na Allahu Akbar. su in na ka bon dɛ Kabo. mɛ karamɔgɔ caman ɲinɛna min kɔ wajulu kɛla caman hakili bɔra min kɔ Nam. o de ye su in na ka bon jɔnni ye jɔnni Allahu Akbar. kuma bɛ yan de Tiɲɛ. Biya. su in na ka bon mɔgɔw de ye minnu ye ala ka juru don u kan na Tiɲɛ. u ye layidu min ta ala ye tile kɔnɔ siɲɛ 5 dɔw ta ka ca o ye n'i ye nafila fara kan o ka ca o ye Tiɲɛ. seli waati bɛɛ Namu. fatiha de bɛ kalan Siga t'a la. iyaka na'budu Allahu Akbar. an ti ma si bato ka ko to o ta la k'an yɛrɛ dɔgɔya o ye ni e ala tɛ Allahu Akbar. O ye tiɲɛ. jabɔ Siga. minnu y'o layidu in dafa ala ye olu de ka su ye su in na ye Allahu Akbar. cɛ min kɛra laadiriya musow ni ɲɔgɔn cɛ Nam. su in na ye olu ka su ye Allahu Akbar. muso min ma cɛ janfa Ayi. an b'olu ka su la Tiɲɛ. faama minnu ye baara kɛ tiɲɛ kan u bɛ ɲuman min f'u da la o bɛ ka k'o de kɛ Tiɲɛ. olu ka su ye su in na ye Allahu Akbar. karamɔgɔ min ye ala ka tiɲɛ fɔ Aha. ka tila k'a labaara Tiɲɛ. olu ka su ye su in na ye Allahu Akbar. minnu ye u bangebaaw gasi sigi Namu. k'u bangebaaw barika ɲini k'u suwuli u bangebaaw ye Tiɲɛ. olu ka su ye su in na ye Allahu a Akbar. kana a yɛrɛ nɛgɛ dɛ Ayi. nkalon don Allahu Akbar. zuna tɛ o kira ko ruba sa'imin ko sunbaga caman bɛ yen ko nin yɔrɔ foyi t'u ye u ka sun na u ye kɔngɔ ni minɔgɔ mun ye kɔ Siga. Allahu Akbar. ne m'a fɔ dɛ Ayi. Ita t'a la. kira min nana ni sun ye sallallahu alaihi wasallam Nam. a ko sunbaga caman bɛ yen foyi t'u ye u ye kɔngɔ muɲu ani minɔgɔ a banna Siga. Allahu Akbar. a fɔlɔ ye mun ye e ye suguri min dun a bɔra min a sɔrɔla cogo di Allahu Akbar. i y'i sun tigɛ ni dumuni min ye a wari bɔra min i y'a wari sɔrɔ cogo di i ni ala cɛ a bɔra min Allahu Akbar. Aidra. i sunnen i su y'i to sun na ka mun kɛ a ye mɔgɔw kɔrɔfɔ wa Siga. O kɛra. sun banna ye Allahu Akbar. pewu Allahu Akbar. kira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam A tigi y'a fɔ. Siga. e y'i to sun na ka walimuso filɛ ni nege filɛla ye fo k'a ka demarisiw dɔn k'a taama cogow dɔn k'o sɛbɛn kɔrɔ filɛ an karamɔgɔ n'o y'i sɔrɔ ko sun banna jagokɛla dun e ye jagojugu kɛ nin sunkaloba in na e sunnen don e sɔnna k'a fɔ k'i ye nin san na k'i kale k'a bila pirila min ka bon k'a gɛlɛya ala ka jɔn ma ko ala ka kalo jɔra an b'an ka wari ɲini ala ka kalo la e tilala ka sun ko e sen t'a la morikɛ dabalijugukɛlaw sarakajugu bɔla e sunnen don o ye yɛlɛko ye o ye yɛlɛko ye faama so e sunnen don
o ye yɛlɛ ko ye Allahu akbar mɔgɔ tɔɲɔna Tiɲɛ. e sunnen don Ɔhɔ. o ye yɛlɛ ko ye Allahu akbar a kana aw yɛrɛ nɛgɛn dɛ ayi ala m'a nɛgɛn dɛ ayi kira ye sunkalo ko fɔ k'a ban pewu tiɲɛ siga t'a la foyi t'a kɔfɛ ayi mɛ an ka kutubaw la ɔhɔ an ka wajulikɛyɔrɔw la an kuma yɔrɔ caman na ɔhɔ an b'a fɔ ye ko ala bi yafa Tiɲɛ. ni sunkalo kɔni jɔra Ɔhɔ. a daminɛ ye yafa ye Ɔhɔ. a camancɛ ye hinɛ ye Ɔhɔ. a laban ye makari ye Tiɲɛ. a bɛɛ b'u la ye tiɲɛ o hadisa in kɔni an b'a fɔ fo an daji bi jigin Allahu akbar mɛ jɔnnu siga ɲinan kɛra yan de kɔ Allahu akbar nkalon don siga a bɛ seli o t'a nafa sɔrɔ Allahu akbar ala yɛrɛ de ko ɔhɔ ko sun ye aw silamɛw ne y'a wajibiya aw kan naam i n'a fɔ n y'a wajibiya mantontɔw kan cogo min ɔhɔ minnu tɛmɛna Allahu akbar ko mɛ ko kun min bɛ sun na dɛ ɔhɔ ko la'allakum tattaqun Allahu akbar ko a bɛna siran ni ala ye tiɲɛ muso min bɛ ka k'a cɛ janfa a bɛna a dabila siga cɛ min bɛ ka k'a muso janfa a bɛna a dabila Allahu akbar faama kɛn bɛ ka min suɲɛ ɔhɔ a bɛ da o ma sa tiɲɛ a b'a fɔ n ti dɔwɛrɛ kɛ bilen ayi tuubi sariti ye nin de ye ni kelen y'a jɛ i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ siga ala ti yafa i ma fiyewu Allahu akbar sidina ali ɔhɔ asadullahi al-ghalib Allahu akbar don dɔ la ɔhɔ a bɛ kira ka misirida la ɔhɔ dugu tilalen don tiɲɛ ala jɔnw ni ala bɛ ɲɔgɔn ye la tiɲɛ cɛ dɔ bɛ yen ɔhɔ o ko astaghfirullah naam astaghfirullah ɔhɔ sidina ali ko nin ye mun ye ɔhɔ ko a ye cɛ wele ka na astaghfirullah de kɔrɔ ye ala yafa ma tiɲɛ n bɛ ala yafa ɲini ɔhɔ sidina ali ko a ma ko e ba den da yan na siga den tɛ e ba fɛ Allahu akbar i nin ye mun ye naam astaghfirullah de ye yɛlɛ ko ye ayi n'i bi yafa ɲini masakɛ fɛ ɔhɔ i bɛ taa pɛrɛ a kunna ayi o tɛ kɛ la Allahu akbar n'i bi yafa ɲini ɔhɔ yafa bi ɲini ni dɔgɔya de ye tiɲɛ ko e bi astaghfirullah kɔrɔ dɔn a bɛ fɔ a ye ten siga yanni i k'a fɔ ala yafa ma naam Allahu akbar a b'a janto nin na wallahi yanni jɔn k'a fɔ astaghfirullah ɔhɔ walima allahumma ighfirli ɔhɔ astaghfirullah y'a fɔcogo dɔ ye tiɲɛ fɔcogo min an bɛɛ b'a kan tiɲɛ wa a ka ɲi tiɲɛ wulibali don tiɲɛ siga t'a la nka a tɛ kuranɛ kɔnɔ ayi Allahu akbar bali ayi n bɛ ala yafa deli tɛ yen ala yafa ma de bɛ yen tiɲɛ mɛ a bɛɛ ye tiɲɛ ye Allahu akbar parce que a bɛɛ bɛ baara kɛ ni ŋaniya de ye tiɲɛ siga t'o la Seydina Ali ko yanni i k'a fɔ ala yafa ma ɔhɔ ko dɔw de bɛ yen f'o ka dafa fɔlɔ siga i bɛ sɔrɔ ka yafa ɲini Allahu akbar a bɛ kitabu min na Nahjul Balagha don tiɲɛ siga t'a la Seydina Umaru fana seginna nin kuma kelen kan tiɲɛ u ko cogo di ɔhɔ yanni i ka a fɔ ala yafa ma naam ko a ka sɔrɔ i ye baara yɛrɛ min kɛ ɔhɔ i jɛna n'a ye ko nin baara in man ɲi Allahu akbar siga i tilala k'a fɔ ɔhɔ ala wa ne nimisara koyi ɔhɔ ala ni mun y'a dɔn t'a kɛ ayi Allahu akbar wa ala n pɛrɛlen don ɔhɔ n bɛ layidu ta i ye ɔhɔ fo n ka sa ɔhɔ n tɛ segin a kan kun Allahu akbar k'o yɔrɔ de la i b'i suuli ala ye ɔhɔ ka yafa ɲini a fɛ Allahu akbar nka walimuso b'e bolo naam o yɔrɔ bɛɛ misiri ko salamu aleykum e y'i ka kɔlɔsi ta asafurula asafurula ɔhɔ siga Allahu akbar mɛ i labɛnnen don kun n'i fɛrɛla a ma ko i t'a to yen ayi t'a to ye dɛ o tɛ istighfaru ye dɛ o ye istihzawu de ye siga bali istighfaru ye ka ala yafa deli ɔhɔ istihzawu ye ka yɛlɛ ala la tiɲɛ siga t'o la k'i moke Allahu akbar a y'a dara lamɛn wallahi lamɛnni don lahara n'an jɔra ala ɲɛ kɔrɔ naam a bɛna dɔn k'aw ma nɛgɛn siga Allahu akbar a bɛna dɔn k'aw ma nɛgɛn siga t'a la a b'a jɛ don nin yɔrɔ in na ɔhɔ sunkalo bɛ nafa ɲɛ maaden ye ɔhɔ
maa min nimisalen don kɔrɔlenw na jugumanw tiɲɛ ka nata hɛrɛ ni ɲuman kɛli la tiɲɛ mɛ kira y'a fɔ dɛ a tigi y'a fɔ n'a ye walejugukɛla ye a bɛ seli a bɛ sun a bɛ jɛnɛya kɛ a bɛ kota kɛ a bɛ kojugu bɛɛ kɛ mɛ ala bɛ ka hɛrɛ k'a ye ko i k'i yɔrɔ janya a tigi la ko ala banna na Allahu akbar silamɛ ɲuman mana ala kota yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye tiɲɛ siga t'o la wallahi ala bɛ ko dɔ s'i ma i yɛrɛ b'a dɔn ko nin ye n ka kota nɔ ye ala mago bɛ maa o maa Allahu akbar o ye tiɲɛ nka a bɛ ala kota hɛrɛ b'a bolo ko i ka bɔ a kɔrɔ siga ko ala banna na n'ala banni na a b'i kɛ ten de tiɲɛ a b'i tɔ tasijiw parce que dusukun bɛ fiyɛ i bɛ ala ye sira o sira kan i yɛrɛ ka jurumu b'o datugu o tuma na ala bɛ hɛrɛ suuri kan i bɛ tɛmɛ a fɛ taara nin minɛ a ka minɛ don la ala ma kɔrɔtɔ k'o bɛ ban min bɛ se min na o kɛ nka dan b'a la dɛ o b'a la bi ye lailatul qadri ye an nisɔn ka di siga t'a la an ka faamaw ka cadeau ni suba ninnu na an ti tɛmɛ n'a ma d'u ma Allahu akbar o ye tiɲɛ o la an bɛ fɔlɔ min na an b'an ka faamaw fo an b'an ka faamaw fo tiɲɛ bɛ kɛ Aidara y'a fɔ n bɛ segin a kan siga kan anw ti faama nɛni o tɛ kɛ an ti faama danga Allahu akbar n'i ye faama danga n'i ye danga in jateminɛ kosɛbɛ a ti taa k'i to Allahu akbar munna mɔgɔ min bɛ fanga na don min na silamɛ ɲuman bɛɛ ka dugawu de kan ka kɛ n'u fililen don ala k'u sama ka bɔ fili la k'u tile Kulibali sira min b'u bolo n'a man ɲi ala k'u sama ka bɔ o sira jugu kan k'u bila ɲuman kan jamanadenw bɛ hɛrɛ sɔrɔ sira min kan siga t'o la Aidara amin o la an b'an ka faamaw fo u y'i laminɛ ka segin k'u fo Aidara kan don ko anw t'u nɛgɛn Allahu akbar an t'u nɛgɛn dɛ u bɛ chaise min kan anw mago t'a la Allahu akbar an bɛ dugawu de kɛ k'u sigi ko ka ɲɛ tara an bɛ na lafiya siga t'o la nka tiɲɛ fɔli ɲɔgɔn ye fana an tɛ se ka taa o kɔ dɛ laharaw bɛ ɲininka faamaw y'a mara mɛ a ye mun f'u ye Allahu akbar karamɔgɔ si tɛ siratu tigɛ n'ala m'i jɔ k'i ɲininka nin na Allahu akbar i ye mun fɔ a ka faamaw ye anw bɛ min fɔ an ka faamaw ye fanga ye waati de ye a bɛ ban Allahu akbar Aidara ayi a bantɔ don sa fanga bɛ ban diɲɛ yɛrɛ bantɔ don siga t'a la faama joli sigira mali kɔnɔ yan yanni ninnu ka na o ka ca u bɛ min u bɛ wulila a bɛ wulila tiɲɛ o tuma na wa bɛɛ ta bɛ wuli siga an bɛ dugawu kɛ min na o wuli ko ɲuman de ye tiɲɛ an bɛ min fɔ an ka faamaw ye an da fɔ a ka seli ayi o y'i ka suwa de ye tiɲɛ n'a ka di i bɛ kɛ silamɛ ye n'a man di i bɛ kɛ kerecɛn n'o m'i diya yɛrɛ i b'i boli so jɔ i ka so la o tɛ kojugu ye o y'i kungo ye Allahu akbar o ye tiɲɛ nka min bɛ yen ni ala ko k'o fɔ aw ye ala mago bɛ min na ko a kana a ka maradenw tɔɲɔ siga a bali attention Allahu akbar non faamaw ka faama bɛ yen bilahi kabakolotigi bɛ yen ala bɛ yen faama n'an ko faama dɔrɔn bɛɛ hakili bɛ taa perezan de la perezan dama tɛ dɛ k'a ta perezan na fo faamaw ka yɔrɔ furanna maa o maa bɛ mara kɛ a bɛɛ de don nka minnu bɛ an ɲɛ bɛ minnu na k'olu ye faamaw ye bi olu ta ka jugu tɔw ta ye ala ma foyi ɲini aw fɛ seli tɛ sun tɛ n'o ka di ye o ta n'o man di ye o to yen mɛ ko mɔgɔ minnu mara b'i bolo ka n'u tɔɲɔ n'i ye maraden tɔɲɔ fɛn minnu bɛ bila ka lahara kɔnɔ o t'a la dɛ
kira ye jurumuba 5 de fɔ jurumuba 5 a ko ala t'i lahara kɔnɔ jɔnsi ye o la jɔnsi ayi a tigɛ n ka kuma bi min kan ala bi o ye tɔɲɔli ye kira ko tɔɲɔli ko i kana kɔrɔtɔ dɛ ko ɲankata min don ala t'i lahara kɔnɔ na n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ dɔrɔn i sigi ala ka ko bɛ na i tɛ se k'a kunbɛn non i tɛ se jɔnsi tɛ se ka ala kunbɛn faamaw a ye maradenw lajɛ a seko la ka degun bɔ u kan a seko la ka tɔɔrɔ b'u kan a seko la a ye kuma ka maradenw fɛ ni wulibaliw ye fɛn o fɛn bɛ laban diɲɛ na o don ne ye nin fɔ ka kɔrɔ faama kana mɔgɔw nɛgɛ nɛgɛni kɔrɔ bi dɔn min bɛ se ka kɛ don min na o jira i ka fasodenw na min tɛ se ka kɛ o yiriw la tile kɛ ladiri ye a y'a janto faso nafolo la kana dun dɛ bɔmu don wallahi n'i ye faso nafolo dun a janyana a surunyana i b'a ye a ye kɛ ladiri ye a ma fɔ a ka wari di mɔgɔw ma dɛ mais a ye kɛ ladiri ye a n'a ka maradenw cɛ a ye hinɛw na a ye tile a ye sira minɛ min bɛ fanga yiriwa nin de don fanga ye ala de ta ye ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ne bɛ fanga di maa ma maa min ye n ja wa n b'a daraki la fana n'a ye n ja ala ko ten munna n'ala ye fanga d'i ma ala ka d'i ma de don mais a kɔlɔsi cogo mɔgɔw b'i dɛmɛ o la o de la ne y'o fɔ an ka faamaw ye n'i y'anw y'u ka da la anw tɛ t'u ka da gosi k'an tɛgɛ jan non anw tɛ da fila kɔngɔ anw tɛgɛ bi jan da min na o ye ala ka da de mɔgɔw ka da tɛ n'i y'anw ye faama ka da la an yɛrɛ ka personnel mago tɛ personnel mago tɛ dɛ an daan bɛ jamanadenw ka dekun de la ni min dekunna bɛɛ bi siɲɛw de ma Aïdara kɔngɔ b'anw ka dugu la u kɛn bɛ terrorisiw kɛn bɛ k'anw ka dugu daminɛ billahi ne bi wele su 2 heures 3 heures su 4 heures du matin n bɛ téléphone ta n'a gɛlɛyara mɔgɔw ɲɛ bi siɲɛ anw de ma u bi ɲɛsin anw ma mun na ko laala anw bɛ se ka kuma faamaw fɛ ni dekun ye min sɔrɔ bɛɛ ɲɛ bi siɲɛ anw de la u b'a dɔn se wɛrɛ t'an ye o mais a bi bɛɛ kɔnɔ n'u ka dekun sera anw ma ko an bɛ se k'a yira faamaw la tari faamaw na ko dɔ kɛ n y'o de fɔ an ka fanga ye n'Aïdara ka kɔngɔli y'a ka da sɔrɔ a y'a yɛlɛ mɔgɔ bi datugu cɛ minnu ɲɛ Aïdara t'o la la Aïdara t'o la dɛ ne t'a ka da kɔngɔ ka dɔrɔn bɛ ɲini ne t'a ka da kɔngɔ ka dɛmɛ ɲini n b'aw ka da kɔngɔ an faso degunnen don yɔrɔ minnu degunna n b'o ɲɛfɔ aw ye o kuma janyana dɛ n'a gɛlɛyara an bɛ minisiriw wele an bɛ kuma président fɛ kabini ninnu mana o caman kɛra duguw daminɛna an kumana faamaw fɛ u y'u seko bɛɛ kɛ billahi o y'a sɔrɔ u bɛ tiga de tiga sebali u taara tiga sebali de bɔ u b'a jukɔrɔla bɔ k'a dun dugu daminɛnen don maa ti bɔ mais o y'a sɔrɔ an ka minisiri Jara bɛ yen n y'ale de wele an ko ça ne va pas nin dugu in bɛ taa ni tile 2 tɛmɛna ninnu kan u bɛɛ bɛ sa mais u ye wulila k'u jɔ an yɛrɛ ye balo min sɔrɔ an yɛrɛ an y'o labɛn o ma bɔ gouvernement kunna dɛ Aïdara kunna a ye taa jamana fan dɔ sauver
gouvernement y'a ta faraka gouvernement y'a ta faraka jara ma sa wa balolen do siga tala be ale de ne ka mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan u jɛna ni saya ye ka kungo kolo minɛ pour que ka dumuni sa se yɔrɔ Allahu akbar sige alors il faut que ni gɛlɛya nana n'anw ka mɔgɔ bɛ fanga na an tɛ taa place ɲini ayi Allahu akbar an bɛ taa faso den dɔw ka gɛlɛya de fɔ siga tala n'a dɔw ma lajɛ a kuma na a ti ɲɛ ayi Allahu akbar o la an bɛ faamaw fo ka dugawu k'u ye jamana in maracogo ɲuman hali bi jamanadenw bɛ hɛrɛ ni lafiya sɔrɔ sira min kan ala k'u bila o kan amin amin ala sɔn an b'o dugawu k'u ye wallahi o bɛ kɛ n'o tɛ n'an y'u sɔrɔ gundolaci la mɔgɔw ye min fɔ an b'o f'u ye an yɛrɛ nin yɔrɔ ye min an b'o fara k'aw ye n'an m'u sɔrɔ dun ci sama sira ka ca o ka ca siga t'a la an ka jumaw na an na ci s'u ma an ka wajulikɛyɔrɔw la an n'an gansan m'u ma mais an tɛ se k'an da de dɛ la an bɛ ɲininka jamakulu fila de bɛ yen kira ko ten n'olu ɲɛna jama bɛ ɲɛ n'olu tiɲɛna o ye halaki kelen ye ala k'an kisi a ma ko karamɔgɔw ani faamaw karamɔgɔw ta ye mun ye a ye juma misiri jɔ ka d'an ma ko tɛ dɛ la nin dekun in bɛ jamana kan a ye nin jateminɛ nin tɛ hɛrɛ ye an ma anw y'a ye cogo min na n'a taara ta o de ka ɲi a ye tiribinaliw lajɛ fantanw ɲɛji bɛ ka bɔ a ye nin dugu in lajɛ joona degunnen don anw ka ci ye nin ye a banna bonya ni karama kɔnɔ anw fana an ba bɛ ka kan nɛnɛw de la ko munna an ma wuli fanga fɛ ka wuli fanga fɛ ka mun kɛ anw mago tɛ fanga na o place min b'aw bolo anw t'o falen diɲɛ ma si place la u bɛɛ sigira k'anw to an ka chaise kan u bɛɛ taara k'anw to an ka chaise kan ka na se ninnu ma an ka fanga neni an ka wuli ka fanga kɛlɛ ko mun kɛra min man ɲi an b'a f'u ye n'u sɔnna anw y'a fɔ n'u banna anw y'a fɔ wa ma ala rasuli illa al balagh foyi tɛ ciladen ka ci seli kɔ anw da ye k'a fɔ ye wa anw da dɛnɛni dɛ an b'a fɔ dɛ an y'an ka fanga dɛmɛ kosɛbɛ k'a ɲini u fɛ fana u ka mɔgɔw lamɛn u ka dayɛlɛ u ni mɔgɔw ka kuma hakiliw ni hakilitigi caman kuman'i fɛ i bɛ bɔda ye dɔ ta la i tigɛ n b'o la dɛ nka n'i y'a kɛ n ti maa si lamɛn mɔgɔ kelen si tɛ se k'a kɛ tiɲɛ tɛ nkalon don a ye mɔgɔw lamɛn a ye hakilitigi wɛrɛ sɔn u ka kumaw fɛ a ye mɔgɔw ka kumaw lajɛ anw y'o de ɲini u fɛ u ni mɔgɔw ka kuma u ni anw tɛ dɛ u ni mɔgɔw ka kuma anw ta ye min ye nin man ɲi a y'a to yen nin ka ɲi a y'a kɛ o y'anw ta ye mais anw bɛ min ɲini u ni mɔgɔw ka kuma an bɛ dugawu k'u ye a caman anw t'u ka to dun koyi n b'o taa ni ka segin dɛ n bolo fila kɔrɔtɛ faama n'i ye min ka to dun a ɲɛfɔ n t'i ka to dun n t'i ka ji min n t'i si i ka so wa n t'i ka mɛrisi la awi cɛ min kunbatɔ bɛ tanbaki ayidara tɛ a y'a s'u ma a y'a s'u ma mais anw ti fitiri wale an b'u fo sunkalo in na sukaro dɔw nana ko faama dɔw ko ka na n d'i ma cɛ in tɔgɔ ye di an ka politiki Musa Mara a ye sukaro d'an ma u nana ni sukaro dɔ ye fana ko an ka faamaw ko ten u nana ni malo bɔrɛ 4 wa
sengan bore nani wa duru wari u nana no e wati do la ko anga fama ko Allahu akbar anti nyumando ko ay atedo ya ala ku sara ami ami mais on ye mindi ni zungalo ina ma foli mai sigay pour que ka wala uniche wala aydra uniche Allahu akbar sengan bore nani bien nda da do ko nana fo ye ko fama do ko kana ndi zungalo Allahu akbar ani sugaro ma joana de no kana jo nyumana wallahi hali ni tamado atikifu sigatola oui kana jo nyumana de même bi fe ka fodro mo ka fama on tout ka fama ka merci la de Allahu akbar en tout cas to dun en tout cas jimi anti shi kaso Allahu akbar aydra oui Allahu akbar wa anta ga rati jan uye o teke ay anya jan ala e kaba na ala e min bla ko no bambo Allahu akbar mais on tanga fama kale o teke tanke uyanto ya anganga ala batu an sakula Allahu akbar aydra tanke uyanto anganga ala batu an sakula on ti fama kale Allahu akbar oje ne doni te molo ko ma da fama kuna e fama ta ya kungo ne re ta kungo ne ka foro be molo anga ambalo chugo nyini fama ka mbola foi mais jamana o jamana maraba do de bala ni juguma kera amba fuye ni mai sigatola misiri udatugula wa madatugu aforanga na shuwa mafo islamia ko anga muso nani furu fama ko tikewa mafo udo nani munche foi wallahi foi udo nani munche foi opmana ni bise ki ka ala bato kaba ika ala bato fama o ti ka sira foi ka nu mado ni ka ala che aydra Allahu akbar o de la suina nya kanu islamia hakika ala kira tile islamia Allahu akbar ka o do wala mbadewi Allahu akbar ne ka kuma yi mi ne aydara ya fo dine na kana nyiningali wareke bana pew zamzam yu shafi ko mɔgɔw bɛ sira juguya de ɲɛ ko mais ko juguya ka ɲi dɛ n'i bɛ cɛn na ko parce que a b'i kala ko mɔgɔ jugu b'i dɛmɛ k'i bɔ ko caman na i kumatɔ i y'a dɔn i jugu bɛ k'a lamɛn de n'i tilala dɔrɔn ale b'a ka antenne wuli ko i kumatɔ ko i n'i ka kuma kɔlɔsi ko jugu bɛ mɔgɔ dɛmɛ o la jugu min b'i kɔ a bɛ fɛ k'i malo n'i ye jɛnɛyakɛla ye ko i na fɛɛrɛ minɛ jugu kana na dalilu sɔrɔ k'i lebu ko juguya ka ɲi dɛ a bɛ mɔgɔ dɛmɛ n ka kuma fɔlɔ a ye kɛ bɛɛ fɛ a ye bɛɛ kanu mais n m'a fɔ a ka tugu bɛɛ la ka bɛɛ ladege la aw bɛɛ bɛɛ fɛ o u b'a nɛgɛ de bitigi minnu bɛ sugu la e y'a silamɛ bitigi jumɛn ye ko kerecɛn tɛ sanni kɛ e y'a silamɛ bitigi jumɛn ye ko bolisɔnɔ t'a ka sanni kɛ e y'a sɛbɛn ne y'a jumɛn da kan sauf les musulmans e y'o bitigi jumɛn kan a ja an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ o manamanakan ye mun ye bilen commerçant b'o min sɔrɔ dɛ kerecɛn ni bolisɔnna ka sanni na dɛ o tɔnɔ tɔni minnu mana to o bɛ ka hinɛ e alimami deli i ka misiri kɔnɔ n'o ye n'o tɛ i bɛ mun kɛ o min bɛ bɔ sugu la ka na o tɔ de bɛ na d'e ma n'i kulela e misiri tiɲɛna alimami e tɛ se k'a dilan a se tɛ ne ye wala o tumana fɔ sugulamaw ka na an k'olu kɔnɔ kɛ olu ye feere kɛ ka bɔ kerecɛnw ma u ye feere kɛ bolisɔnnaw ma o tɔnɔ kɔnɔ sa i ka misiri tɔ jɔ n'o ye dumuni bannen don i ka so commerçant kɔnɔ a bɛna n'o bɔrɛ 10 ye bɔrɛ 5 i bɛ taa i n'i muso bɛ t'o dun tumana ni dugu jɛra sa i bɛ sɔrɔ ka na bɛɛ neni
wallahi odo ay hakili soro galodu sigay ala kira sallallahu alaihi wasallam nya foye ka koroya apma na nere yun jatkera sigay wallahi ni nyin chama yin wele ay dara ni fota ngotani yere na bora dara datani yere subhanallah abari laita akbar ama flafu we an gode kira ka nyenama ya be kira ye kira ya damne fo ka ta segi alama amma chekelen faka ko ke islamai amma muso kelen faka ko ke islamai ate ngona bi karamo mi mulo adia ngale na ala yere bonyana mi bo islamai la subhanallah la ilaha illallah zamzami afrata la akbar albi abiga ku kono ka kiliya la akbar mana naw ya famuta ko ja kira ma fa islamai kama make obi aw deme ati bi dinge kono sigay la yoche kira ma mo fa islamai kama karam go shite se ka fo yitese allahu akbar mais jabi wore be abna fo kira ma mo fa gawa o yoro la yananga fo amba fo mo di yu yere fa je sigatala mo di yu yere fa allahu akbar o yemuye kira ya nana ala kira sallallahu alaihi wasallam ay kira ya lasi minun darala olu ya mine mais ayere faso ko anti donina wa anti jena ye ninga kanve allahu akbar sige ayu mine allahu akbar akufa je mugo chama fagarola keleti allahu akbar jon chama sirila jurula wala ka chili dewka akabo haklima allahu akbar ay bilal tay silimon yira keleti allahu akbar wonna na ku buna kira yere faga ya maru dira kira ma bo folo yana ala ka deme kana sigay allahu akbar kira ni aka sabo uye makambla hijira ya arabu kadi je uma hijira de uye arabu kai on bi bamananga de fo ubulla allahu akbar sige kira ni sahabo ubulla je yanu kafa kata madina ko kwamba bismillah allahu akbar madina de yore so sige o kofe ukuti farula kira ka du kira ka so no ya muso khadijata ka soyi u ya fere allahu akbar sige kafiru ya fere allahu akbar abubakar mbolla kan na folo mito kafiru ya beta allahu akbar sige akera bingani sa akaroy o kuma na ne bi nyere nyini sa ne re bi nyere nyini je sharia jume ngwati jana ote allahu akbar au ka je sharia bella je mbogo ki yere nyini idekuna bingari kan itonyona anere bi nyere nyini sharia jume bi boma ate boma wala ala ko qur'ane kono je kono aye keleke aya folo yin allahu akbar ala ko uzina للذين يقاتلون أو يقاتلون بأنهم ظلموا بأنهم ظلموا مغمنون بي كلك بي كو بي بامرو تابي جوليكا بومبي كوني على جيناناي ngambe jeni ma minu ngo antonyona aya yere yini ne ala kuti sigatala ay karamgo yini nga forata ni ala de ko anga mo fa ku ka islamai ala ko de atonyona aya yere yini aya folofle atonyona aya yere yini sigatala ala uyu yere yini uyake anyere fanga soro anti sauma mena ko ati farana opmana ambe baye denwulo anga nyon soro islamia geri bekerat allahu akbar ajra manil fard allah manil muhi allah mani nasir allah manil kafi allah manil wahhab allah manil wadud wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajra
ay don baw ɲininka o tulo b'a la silamɛya gɛrɛ bɛɛ de kɛra tan ko an tɔɲɔna Allahu akbar don ni silamɛw ser'i la dun a k'u t'i lafiya mais n'u seraw la ka aw minɛ ka dugu minɛ a ye ɲininkali kɛ ko a bɛ fɔ dugudenw ye n'an ma don silamɛya la an b'a bɛɛ faga nkalon don nkalon don ni silamɛya ser'i la parce que i binna a kan a ye kɛlɛ kɛ a sera k'e ka dugu minɛ o tumana dugu kɛra silamɛw ta ye mais malgré tout silamɛw t'a fɔ fiyewu jagoya a ye kɛ silamɛ ye silamɛ ɲɛmɔgɔ b'a fɔ dugu bɛɛ ye ko saba de b'a bolo ni min bɛ fɛ ka kɛ silamɛ ye n'i bɛ fɛ na i kana don mais ni min tɛ silamɛya fɛ a bɛ nafolo sara silamɛw ye parce que anw y'a ka dugu minɛ anw de ka sɔrɔdasiw bɛna dugu kɔlɔsi anw de bɛna dugu sirabaw dilan anw de bɛna kɔlɔnbaw sen ka ɲɛ a ka ji sɔrɔ o tuma na san o san mɔgɔ kelen kelen bɛɛ bɛ nin sara silamɛya ye n'an ma sɔn ka tuubi a ye nin yɔrɔ dama ta dɛ mɔgɔw ma sɔn ka tuubi u ma faga dɛ ko a ye to a ka diinɛ na nka a bɛ nisɔngɔ sara dugu labɛn sara a ye ɲininkali kɛ n'a sɔrɔla a fɔra de a y'u fa u ka kɛ silamɛ ye mais i sera mɔgɔ min na kaban dun kira ma maa si faga a ko de don diinɛ na n'a ka di ye mais n'a man di ye dun o tuma na i bɛ nisɔngɔ sara a sabanan n'i ma sɔn o ma o tuma na bamuru n ko ni ne y'a fɔ ne tɛ dɔnnibaa ye n tɛ foyi dɔn mais ne ye n ka diinɛ ɲɛɲini a tɛ se ka sɔsɔ da fɛn si fɛ da fɛn si Allahu akbar zamzam Allahu akbar ala ye kelen ye e bɛ se k'o sɔsɔ o tɛ sɔsɔ hali ni musokɔrɔba y'a to burusi kɔnɔ a ka marabaatiga kunna ko ala ye kelen ye maga alimami bɛ se k'a sɔsɔ a tɛ se o kɔni ma taa kala arabuw fɛ yen o tɛ arabukan yɛrɛ mɛn mais a y'a dɔn ko ala ye kelen ye kɔni kalan bɛ se k'o sɔsɔ anw ta y'o ye anw y'an ka diinɛ ɲɛɲini anw ma kɛ mugutadu ye an tugura an faw kɔ ka kɛ silamɛ ye mais an kɛlen ka kodɔn k'a dɔn silamɛya dama tɛ diinɛ ye ka tila ka silamɛ yɛrɛ cogoya lajɛ a y'anw siga diinɛ in na lahara an bɛ segin ala ma bilahi yan'anw ka recherche ka dafa anw kun sigalen bɛ silamɛya in na munna i ti foyi mɛn k'u ye mɔgɔ faga i ti foyi ye silamɛ yɛrɛ ti ɲɔgɔn fɛ ni misiri in bɛ ni misiri in fa n'a ba neni ni misiri in bɛ ni misiri in fa n'a ba neni nin ye mɔriba ye yan nin ye mɔriba ye yan si tɛ si fɛ hali u ka kalandenw tɛ ɲɔgɔn fɛ mais nin ye diinɛ jumɛn ye nin ye mun diinɛ ye kodɔnna tɛ se ka taa kunfɛ ten ne ko heyi an y'an faw sɔrɔ a la mais attention ye n'u kelen tɛ k'anw faw fana tromper a ye nin ɲɛɲini mɔgɔ fagalaw ka diinɛ anw ɲɛna dugu kelen kɔnɔ du kelen cɛkɔrɔba sara ka denkɛ cɛ 2 de to yen kelen ye dugu alimami yɛrɛ ye mais bilahi u nana kogo jɔ kɔrɔkɛ ni dɔgɔkɛ cɛ dɔgɔkɛ ye kogo jɔ ko kɔrɔkɛ musow ti finifin don ka kogo jɔ du ni ɲɔgɔn cɛ ka du tila fa kelen ba kelen n t'i fɛ ka dugu tɔgɔ fɔ quoi bilahi aliyul azim kɔrɔkɛ sara dɔgɔkɛ ma jɔ a su kunna si ti jɔ si ka su kan ko muso ma finifin don n ye mun diinɛ ye n ye mun diinɛ ye an y'an ka recherchew de kɛ ka tila pewu sigana bɔra an na wallahi mɔgɔ maa kɛra silamɛ ɲuman ye yanni i ka sa ala b'a yira i la ye n'i kɛra nafigi ye yanni i ka sa i b'a ye anw sɔrɔla ka da silamɛya la
an ga recherche ko fe mais ka ye an yebe mina o de galo yi Allahu akbar sige o de la nya fo ya ko sel islamé a jara ya ne suspana ndela siga tala sel islamé anoga ja sige sidna umar ko galutu sige ko sel islamé el faruq bile una le chema mutu ay hakoko me awga kan che ma mutu aya don chuti sige che ko umar ma ko kwa bisil ko Allahu akbar ko umar ni dona misri kono ni yere ya ibado ni misra la Allahu akbar umar ko chema idamne itado sige abali ko wa islamé o mbika ngar kelendawe ko mashika seli kana utrompe sige ko mashika shu kana utrompe ko islamé do Allahu akbar ko na bi fe ka da mo mina ko islamé do ko ya laje na kuma na bi chen fo sige abali ni dara la ti jan fawa Allahu akbar ko ka jogo jatemni Allahu akbar wuli ka biri ka wuli ko tayira sige ko ganoto Allahu akbar ko dongo do june do ko islamé ya yira sidna umar ko te atiga fo ko dabi ke chela jogo de fe siga tala ko yi choko te ay anoga ja aidra Allahu akbar mi fe ka mi fo anyebe min islamé to ko la be galo Allahu akbar na kadi ibse ko mali be islamé wallahi 95% be biseli siga tola a chaman biseli je mais na nya nyere ta choko laje ka karamo yere dama ni nyon je laje Allahu akbar foi te islamé la on fait a mimi mani ma fara ay oti ati Allahu akbar ati oti mais juguya fimba be bora anyanga lada de takado dine ko Allahu akbar anga lada idme ne te fe te ne fe kam nan benge utle la shite shife sige o kumana o faso kele ani hasidiya ani nyengoya o mimbe maya kono anyo de takado dine ko Allahu akbar o kumana ne se kan ji e ma direct nga hasidiya fe kombe dogoya membi do dine kono ko kenga mine bolo etar na se kan sabo soro ela Allahu akbar ani ala ko kaja sige abali galufi Allahu akbar do alhamdulillahi rabbil alamin amadu mantiga aula an la selina taula ni ala sonama ni laylatul qadri wajuli taw aw bina o nyamada shirfla tv jabarani so sanfe amedu go kerengere an fana karamoy alil maqam asayid sharif usman madan haidara shini kana bi ala bolo ala ko di anaka dema bela jelema amma falil hadisi baqiya in kana lil umur baqiya baro tobe ko ni ala shiudi ala ka shini kana di ne na bela jelema wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah. Londi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi zega tiemi